صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تقي الله محمد Ame ala tanuka ala waleɲumando ala min fɔn seerera diɲɛ kan ni Muhamadul Mustafa cili ka kɛ hinɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ kisi nɛmɛ deli Alahu Taala fɛ a ka kɛ a ka jɔnkɛ sanuman kan ani a so dunke sanumanw ani maa fɛn o fɛn y'u tugu ɲɔgɔnya ni baara ɲuman kɛli ye. Ala ka ne ni aw fara o jamakulu sanuman kan ka aw fo ka waleɲumandɔn aw fɛn o fɛn de ɲamadalen b'an na ni waati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. Aw dangana bi wajulu kɛnɛ kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Subere sigida kɔnɔ ka sanga ni an karamɔgɔ ani an ka shirifikɛ Sayidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara yɛrɛmajigin shirifikɛ a ka hakililajigi munumunu salo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ min baaraw bɛɛ lajɛlen ninnu donna ka bɛn avril kalo tile fɔlɔ ma. Alhamdulila tournée in senfɛ a ye mawuludu suba ɲɛnamaya Subere dugu kɔnɔna na. Shirifikɛ yɛrɛ bisimilalen kɔrɔ kɔ Subere dugu kɔnɔna na bonya ani karama. Surafana tɔw dulen an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Subere mawuludu kɛnɛ kɔnɔna na. Kɛnɛ min ni Ala masayara ni Subere maabaw ye u bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka nisɔndiya an'u ka nimisi wasa yira kɛnɛ kɔnɔna na. Ka sanga ni shirifikɛ yɛrɛ donni u ka dugu kɔnɔna na fo ka taa se mawuludu kɛnɛ ɲɛnamayali shirifikɛ fɛ. An ka jɛ an ka sɔrɔliw ɲɛmada. Min ye El Hadj Abubakar Bamba ye Kozim région de la Nawa président a y'a ɲini an fɛ an ka Seku bisimila ka fɔ a ye a bɔla a ka so a nana a dola a ka so. Bademaya min bɛ ani ansaru cɛ Kozim ni ansaru cɛ Subereya o daminɛna kabini waati jan k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'i ka lɔnniw fara ɲɔgɔn kan ka cɛsiriw fara ɲɔgɔn kan ka diina labaara. O bademaya o de bɛ ani ansaru cɛ Subereya. Yɛrɛ kelenya bolo di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn jɛmɛ ka silamaya baara kɛ. Seku nako fɔra an ye kabini a bɛ semaine dama dama bɔ. Kozim ni alimamiw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ ka Seku kunbɛn ka fɔ a ye k'a ye danse ka ba k'a kɛ ciden Seku yɛrɛ fana kɛ ciden ye a ka Subere ni a région bɛɛ lajɛlen ka ci sama a baba ma ka fɔ a ye Ala ma mɛnna an bolo, Ala ma diɲɛlatigɛ si diya ni kɛnɛya dila ma. A bɛ cɛsiri min na diɲɛ ɲɛ b'a la Ala k'a sara a ka cɛsiri la. Seku Ahmad Tidiane min yɛrɛ ye a ka ci lasebagaw ye sisan an bɛ Alahu Taala dari Ala ka si diya ni kɛnɛya di ale yɛrɛ ma. A ka tournée min daminɛ tournée kuncɛ ko ɲuman Ala ka d'an bɛɛ lajɛlen ma. Depuis 90, j'ai compris que la racine de l'islam, c'était ceux-là. Ce sont les Ahlul Bayt, dont parle le Coran. Le Cheikh Ouattara, si je ne me trompe pas, d'Anyama, tout à l'heure, a parlé du verset de la purification. Comment Dieu les a purifiés dans le Coran. Jusqu'à aller dire que ce Coran-là, la yamasso illa al-mutahharun. Servita kuteo, la aïe. Servita kuteo, djana makotote. Corona soli, sunan soli. An bɛɛ kan ka Ala kila sara ka baara min kɛ Corona kɔnɔ nabi ɲuman bɛɛ ko mandenw ma an tɛ sara bari n'a fɛ an sara bɛ Ala bolo. Fɔ Muhamadu kelen pe an karamɔgɔ bɔra kuma kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa yiri farajaw. A ko Muhamadu
a force la maui. Ite sala ni na fait fo okika sumo kam. Moga ni ye toro soro iko yafanye anseko toye. Na ba be folen ko fe. Ka ala fo ka ala barikada. Ka an karamogo a Seydi Serifu Usmani Haidara ka fo. Ala keni kala nu masababu nyuma yi. Akala manye mogo nyuma yi ala kan yere kama ko mogo nyuma yi. Belebele min nala soro ya ka danse a tare a bola kaso a donna kaso no ye Amadou Tiani Haidara yi a nali jalanye a bola kaso a donna kaso ka danse a nambe kun fɛn sen dɔlen nin kɛnɛ kan I natɔ min b'i sɔrɔ I tatɔ o k'i sɔrɔ an bɛ silama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen fo kɛ komi muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ ɲɔgɔn caman Ala ka don an garijɛgɛ la an kɛnɛ n'a ɲinan ta kɛ an kɛnɛ kɛ san wɛrɛ ta kɛ san wɛrɛ ɲankumasi an bɛɛ jɛlen nin kɛnɛ kelen kan yan Ala k'o ka Alaya bonya yɛrɛ kama Ala k'o k'an ye an b'a deli Ala fɛ munu konya anye Ala ka nɛɛma na Ala ka hinɛw la ka yafaw ma Ala k'an yɛrɛw laban ɲa k'an kisi bana jugu ma k'a labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillah ni jɔyɔrɔ in na an ka ɲɛmaaba n'o ye Alusazul Fadil Ustaz Sulemani Yahya Kone an bɛ ka kuma ni ale de nɛ ye Fédération de la Nawa tɔgɔ la section 10 olu wudu tɔgɔ la ka fara section 70 wudu kan u bɛɛ ye u nɛn kɛ ka an nɛn wula in na k'an ka kuma u tɔgɔ la ni an ka ɲɛmaa ka jɛn ye ni Alahu Taala sɔnna karamɔgɔ 120 an ka Fédération de la Nawa kɔnɔ yan min recensé don ni waati vraiment u bɛɛ ka bonya an'u ka yafuruyali an'u ka nisɔndiya vraiment ko jira an karamɔgɔ la k'a fɔ a nali a diyara an ye a bɛnna an ma a ye dɔ fara an ka nisɔndiya ani an ka sankɔrɔta ani an ka wasa kan k'a dɔn u y'an bila baara min na yan an b'a dɔn u ma ɲinɛ an kɔ sanga ni waati u b'a kanu kana bɔ an na n'an ka welekanw ye u ti u yɛrɛ fisaya o ma vraiment wudu ko ka u fo la k'u barikada k'u waleɲuman dɔn. Seydi Serifu Ahmad Tijani Haidara ko k'a f'i ɲɛna ni mɔgɔ min ko a ti aw fɛ wallahi ni kɛra fiɲɛ ye anw ti sama a Seydi Serifu Usmani Madani Haidara denkɛ a Seydi Serifu Usmani Haidara ka bolokasigi Hasani Fuseni ko k'a f'i ɲɛna i ni baba a ka layidu a dafara o ye mun ye barita tɛ diinɛ na n'aw ko n ko ni dalu sɔrɔla karamɔgɔ bolo diɲɛ dugukolo kan k'a wuli ni dalu ye bɛɛ bi jɛ ni min ye k'aw b'a da de fo lahara a ma balana aw ka layidu dafara anw de ko sisan diinɛ tɔ a b'anw bolo a ye min ɲini anw fɛ silamɛw a ye ka kelen ye jamiyatana asaru diini i ni baba a ko an ka kɛ jɔn ye n'an bi sigida la ani silamɛw an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an b'o de dugawu ɲini aw fɛ a k'o dugawu de k'an ye an bɛ kuma surunya karamɔgɔ ka bolokasigi an b'a ɲini fɛ Subure Kozimu i k'a fɔ a bureau dakɛɲɛnen de bɛ yan bi karamɔgɔ bolokasigi juma misiri tɛ Subure bi ko min bɛ Kozimu ka mara kɔnɔ k'a imamu tɛ kɛnɛ kan yan ti karamɔgɔ bolokasigi an bɛ dugawu ɲini fɛ i ka dugawu kɛ Subure Kozimu ye Abu Bamba a n'a ka équipe a ka nɔnabila o kumana n'Ala sɔnna ma su in na a ka secrétaire ba yɛrɛ n'o ye Kozimu secrétaire ye n'o ye ne yɛrɛ burankɛ ye n'a ye fɔ o ma ko Isa Muritani ale de kumana donc an b'a fɛ ka kuma surunya k'an balakaw fo k'u waleɲuman dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'an faratila a man ɲi an bɛ fɛɛrɛ minɛ yan Kozimu de ye ne bila kuma na su in na sinon bilahi anw tɛ kuma nin cɛ in sigilen ɲɛna quoi mais Kozimu ye min kɛ bi a bɛ wajibiya an k'an ka kuma. Monsieur le conférencier, chers guides religieux, chers parents, je voulais ici dire deux choses au nom de Monsieur le maire. Effectivement, cela fait pratiquement 10 jours qu'il est hors de la ville. Il m'a chargé ici de venir deux choses à Ansardine Soubré.
La première des choses, c'est d'abord souhaiter la bienvenue à M. le guide et à toute l'équipe qui l'accompagne à Soubré. La deuxième, c'est féliciter et encourager le comité Ansardine de la Nawa. Pourquoi? Parce que cette équipe de Ansardine de Soubré de la Nawa, nous la connaissons dans le domaine de la religion. En tant que responsable de la ville, chaque année, à chaque activité de Ansardine, nous sommes toujours invités à prendre part à ces activités. Et Ansardine aussi, c'est une équipe qui fait beaucoup dans le social au niveau de la Nawa. Ça, c'est quelque chose à souligner et c'est quelque chose à encourager. Donc voilà un peu les deux choses que je voulais dire au nom de M. le maire, au comité Ansardine de la Nawa, les féliciter et les encourager pour tout ce qu'ils font pour la commune de Soubré et au-delà dans la région de la Nawa. Sharif Ousmane Madani Haïdara. Sini kene alaka sabatanai alaka na wasa jen lahara kuma jantamulo shu na bino so togola aniso dalendo ame foli nyeshi jama bela de ma ma se kana ka mu bef cheni muso anga kozin région Nawa ka fara anga dinamo tolum be anu chrétien wi ka fara tomu no mekana ka ambe bela de fo ka be barkada mais même foli kerengere bi ga nyeshi anga fédération Nawa le ma kada ka bi national yu bla bara mina wi bara infamia karamgo chila kam la se bien kono ya famio bara kanai parce que bi un beni kila mi ya no non fo mi ya no am ko bi la gien robbe nous les lasgi de nous sera ko sera tama o ya ni so dia amu fo ou barkada ko continuer nay katla ko ka fédération to kelen fo no de San Pedro e anyama ka président na ka délégation pour San Pedro kana kenen ga ya no ou fla bolo nyomolo bara la kabino anu bonogona o ya ni so dia beni kila kono ala ka hera kana we. Je suis honoré par la présence de notre éminent guide religieux Cheikh Tidiane Haïdara, fils de Cheikh Ousmane Madan Haïdara. Je n'ai rien entendu. Je dis fils de Cheikh Ousmane Madan Haïdara. Voilà. Maintenant, il sent que je suis en train de faire une allocution. Lequel des guides, bien évidemment, est réputé pour sa sagesse qui ne fait aucun doute à travers le monde entier. Je lui souhaite la cordiale bienvenue et lui exprime ma profonde gratitude pour avoir accepté de partager avec nous aujourd'hui sa science et sa sagesse. Je souhaite également la bienvenue à toutes les autorités administratives, politiques et religieuses présentes, et aussi à l'ensemble de tous les participants qui ont répondu à l'appel de ce soir. À notre éminent guide religieux, je souhaite un excellent prêche et que ces paroles soient pour nous tous une source de guidance et de bénédiction. Je félicite chaleureusement l'organisation de cette cérémonie, l'association Ansardine, particulièrement celle de Soubré, pour son sens de solidarité et de vivre ensemble, pour son engagement en faveur de la promotion de l'islam à travers le monde entier. Oui, car Ansardine est représenté à travers le monde entier. Votre travail est un exemple à suivre et nous vous encourageons à persévérer dans cette noble voie. Je tiens également à vous rassurer que, au vu de votre dévouement et de vos engagements, je resterai toujours disponible pour accompagner vos actions et soutenir vos missions de promotion de l'islam. Ni wati ne la Sayyidi Sharif Ahmed Tidiane Haïdara yɛrɛma jigin shirifike a bɔra ka kɔrɔfɔw ta a ye a ka kumaw nun don ni waleɲuman dɔn foli ye ka ɲɛsin nabaga jama bɛɛ lajɛlen ma Soubré maabaw imamuw ni dugutigiw ani jamana ka lasigidenw ani jamiyatu Ansardine l'islami tɔndenw ni a ma ɲɛ k'a fɔ sigi kun ye Seydou Rasuli ko ye Muhammadul Mustafa shirifike bɔra ka walawalali ani bilasiralikan caman di an ma Muhammadul Mustafa a fisamantiya la Sayyidi Sharif
Ahmed Tidiane Haidara a bɔra k'a da se a ka daku ma n'o de kun bi tali kɛ. Ciba sanu Ala ka diɲɛ b'a ma a ye ladilikan 7 min di Aba Zaril Kifari ma. Ne ni aw an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Ala min ye ko daminɛ ni a b'a laban. Diɲɛ hinɛ dɔ ko ne tigɛ Ala ko don ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigɛ. Bi su in na an bɛ suba la su min a bonya a tɔgɔ a kun a kɛrɛnkɛrɛn la k'a di alakiraba ma n'o ye Muhammad al-Mustafa ye ko ka Ala fo ka Ala barikada ni alakira ɲɔgɔnna dili ye. Ni kɛnɛw ka bon silamɛya bolo an b'a fɔ nin ka bon a bɛɛ ye o ye ne ka faamu ye. Sabu ni kɛnɛ fɛn fɛn bonyana ni nin kɛnɛ in kun tɛ o si kun ti dɔn. Muhammad Mustafa de sugantira Ala fɛ akhtarahu wastafahu ni birrisala Ala ye a kɛrɛnkɛrɛn ka suganti n'a ka ci ye ka kɛ kira laban ye ka na manto ma fo ka taa se kiyami sa'a ma ale de ye kira laban ye. Bonya bɛɛ Ala y'a kafo ka di ale ma. Muhammad Mustafa nin don ninnu bɛ taa san kɔnɔ ka Ala fo k'a barikada ni ale ka nali ye. O de la ka fɔ an taalen ɲɛ yɔrɔjan sigi kun o kan ni o ye Mawlid Nabawi Sharif nin kɛnɛ in a wasara ni nin bonya ye. Kɛnɛ wasara ni alakira ko ye alakira mantonw a n'a kanubaw a n'a nɔfɛtugubaw olu de bɛ nin kɛnɛ in kan yan. An ka maabaw bɛɛ bɛ kɛnɛ kan an ka karamɔgɔ minnu bɛ yen u y'a lase an ma ko subire a imamu a karamɔgɔw a ɲɛmɔgɔw u bɛ y'u ka baara bila kana fara an kan. A tun bɛ an wasa imamba kelen subire bɛɛ tɔgɔ la subire imam bɛɛ tɔgɔ la. Tuma dɔ la hali a yɛrɛ tɛ a ka ciden ka kuma tɔgɔ la o bɛ an wasa subire silamɛw bɛɛ tɔgɔ la. Nka ka fara si kan ka fara u ka zurufuw kan nka an ka karamɔgɔ ninnu o y'o bɛɛ to yen ka na fara an kan ka nin kɛnɛ in k'a ɲɛnamaya o sara bɛ Ala bolo. U ma da u ma u sera u ye dakuruɲɛ 2 min fɔ kɛnɛ in kɔnɔ bɛɛ y'a mɛn. Silamɛya ka kelenya kuma na silamɛya ka balimaya kuma na silamɛw ka ɲɔgɔn kanu kuma na. An bɛ imamba fo a n'a ye a ka kuma di minnu ma o kuma na k'a lawasa a tɔgɔ la. Kabiri wulada in na an ka selila yan a ka cidenw nana an kunbɛn imam tɔgɔ la. Kana se nin waati ma an ni o bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kɛnɛ in na an nisɔndiyara fo ka se a dan na sabu ni nin bɛ fɛn fɔ a bɛ silamɛya ka bonya ani silamɛya ka wasa a n'a ka kɔrɔta a b'o de fɔ o ye silamɛw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye Ala ni ce. An bɛ an ka seyaw fo u fana nana u ka dakuruɲɛ 2 lase nin bɛɛ ye fɛn kelen de ye nka mazahabu ko an b'a fɔ bɛɛ n'i ka yecogoya de don nka o sira kan an ka cɛkɔrɔba minnu nana kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya na min kumana an b'a fo a ka dakuruɲɛ 2 la k'o sara bɛ Ala bolo ka an baw fo
k'an ka parrain fo nin kɛnɛ in a bonya dira ale ma an b'a fo a nana dakuruya fila min fɔ kɛnɛ in kan yan nisɔndiya yirali la ka kɛ kɛnɛ parrain jango ala ko kɛnɛ parrain ni ala y'o di mɔgɔ min ma o kɔrɔ fɛn dɔ b'o tigi yɛrɛ la kɛnɛw ka ca mɔgɔ bɛ se ka caman parrainage kɛ mais ni ɲɔgɔnna kɛnɛ n'o ye ala kira bangeli kɛnɛ ye ka ala fo ka ala barikada anw t'a dɔn kɛnɛ ka bon ka nin bɔ an bi an ka parrain fo o minɛli la wa o dama tɛ ale bɛ sugantili min kɛ o kɔrɔ fɛn dɔ yira a yɛrɛ la o kɔfɛ an bi an ka monsieur le maire ka représentant an b'a fo nin kɛnɛ in kan a ye foli min kɛ a n'a ye waleɲuman dɔn min kɛ jamaat ansarul islami ye an b'a fo a y'u ka jɔyɔrɔ fɔ a fɔ diinɛ tɔn dama tɛ u ka jɔyɔrɔ yelen don socialement k'a fɔ u bɛ sigida min na silamɛya yɛrɛ kun ye nin de ye o de la cɛba min cira ni nin diinɛ in ye i b'a dɔn ko a na kun ye nin de ye an bɛna se o ma o la an bɛ kuma kun cɛ an ka marraine k'ale fana fo ka wale ɲuman dɔn ka jamaat ansarul islami fo u ka nin baara in labɛn na ala tɔgɔ la diinɛ tɔgɔ la o de la n y'a f'i ye n ko sigi kun min ye alakiraba ye Muhammad al-Mustafa i b'a sɔrɔ ale ci kun o ye ko bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ye wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne ye setigi ala ka kuma ye kuranɛ kɔnɔ a ko ne ma e Mamadu ci foyi kama illa rahma fo hinɛ lil muslimin la lil mu'minin la lil muttaqin la ninnu bɛɛ b'a kɔnɔ de nka a fɛrɛ bɛ ka tɛmɛ ninnu dama kan lil alamin n ci danfɛn bɛɛ de ka hinɛ sɔrɔ tuma dɔ la minnu faral'i kan nin baara la olu ka hinɛ b'a la fo sigiyɔrɔma 2 diɲɛ ani lahara nka Muhammad hali minnu b'i faamu nin diinɛ in laseli la silamɛw ka hinɛ a bɛ se o tigi ma ni e Mamadu ci kun ye o la an bɛ su min na bi suba don nka dɔw bɛ ɲininkali kɛ o tuma k'u ka mawludu yɛrɛ ye don jumɛn ye sa Rabiul Awwal dɔw ta bɛ kɛ o la k'a daminɛ o la fo Rabiul Awwal wɛrɛ bɛ taa surunya o b'a la k'o tuma bange don t'a la wa balimakɛ kana sɛgɛn ni adamaden sɛgɛnra hakili la dusukun na o de b'a i bɛ fiyɛ ale fiyɛ ka jugu ka tɛmɛ ɲɛ fiyɛli kan n'o ye dusukun ni hakili ye Mawlid Nabawi Sharif ka ala fo ni alakira bangeli ye o ye don o don ye an tɛ san kɔnɔ o la an tɛ kalo kɔnɔ o la an tɛ dɔgɔkun kɔnɔ o la la o ye don bɛɛ ye anw bolo nka ni don bɛɛ kɛra alakira bangeli ye anw ka ɲɛnamaya kɔnɔ sabu an nafara ni ale de ye diɲɛ nafa wa an bɛ a jigiya ni a nɔfɛ tuguli ye lahara hɛrɛ sɔrɔ bɛ yen n'o ye alijinɛ ye min kɛra o ye o ka dili ala fɛ don min na
o kan ka barikada ne ni e bolo waati bɛɛ kira yɛrɛ min cira ni ci ye a ye ala barikada n'a bangeli ye dɔgɔkun bɛɛ ne ni e min bɔra ale ka hinɛ kunna ne ni e kan ka kɛ don o don ye don o don nka ka rassemblement kɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛw kan olu bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni bɛɛ ko a b'a ka mawulidu kɛ arabiul awwal tile 12 a tɛ nɔgɔya dɛ sabu o de ye riwaya la sɔn caman n ko alakira bangera ka bɛn don min ma n'o ye ntɛnɛn arabiul awwal tile 12 riwaya fan caman a sabatira nin kan nka diyagoya tɛ fo kira bangera nin don yɛrɛ la n k'o dɔn coyi coyi ni m'o dɔn don min mana bɛn e ma o ta ala fo ne kira dili ye sabu o ye nɔ ye nɔ don nɔ min tɛ sɔsɔ ka fɔ kira dili la ala yɛrɛ de ye fɛnw kɛ min ni laada tɛ kelen ye tadda iwanu kisra kisra a masaya a palais yigira a surufu n'o y'a balugɔn ye ka pied dɔw kara la a ma da o ma force o tun bɛ tasuma min bato ne tasuma in t'i da don sanba kelen tasuma a ɲagalen don a dati don sitani min b'a la kama nka kira bange don tasuma in zara ala sɔnna anw yɛrɛ ɲɛ taara da nin yɔrɔ kan Iran jamana kan u ka dugu dɔ bɛ yen ko Isfahan an taara kin bɛ kuluba min kan an yɛrɛ la ka taa lajɛ ne kira bangeli tasuma in zara sababu ka kɔ jisa jara kɔ min n'a tun bɛ bato fɛ nin bɛɛ kɛra ala mun kama dɛ e ka kira bangeli kama e ye nin bɛɛ kɛ mun na ikraman linabiyyik wa ta'ziman lahu ne kira bonyani ka fɔ cɛ dɔ bangera min ni cɛ tɔw tɛ kelen ye ɲiningalikɛbaa bɛ ɲininkali kɛ k'a bɛ ka nin kuma in fɔ bɔyɔrɔ b'a la wa tuma dɔ la e min t'a fɛ n b'a bɔ a ka ɲɛmaa ka kitabu kɔnɔ a ye min sɛbɛn mukhtasara siratul rasul n'i y'o lajɛ li Muhammad bin Abdul Wahab Muhammad bin Abdul Wahab ka kitabu mukhtasara siratul rasul n'i y'o lajɛ ɲɛ kumakan minnu fɔ i b'a sɔrɔ yen welebali don nin ye ala ye min kɛ ala ye nka kuranɛ an ye jeli yɔrɔ riwayaw sɔn caman n ko kira bangera ka bɛn amul fiili ma ko sama kɛlɛ san samaw nana n'o ye aburahata n'a ka mɔgɔw ye ka alikaba atake waati min n'a bɛnna kira bangeli ma k'a kɛra di ala y'u halaki ka a ka se boli u kan o kuranɛ aya ye ni mun ye ni ko cɛ dɔ na waati sera m'o labɛn kɛ ka yɛrɛ diɲɛmaa la o k'a dɔn ko nin ni cɛ tɔw tɛ kelen ye kira yɛrɛ bangelen sahiha Muslim kira tun bɛ dɛnɛn su o y'a ɲininka Mamadu i bɛ dɛnɛn su mun na a ko zaka yawmun wulidtu fihi an tilala ɲɔgɔn na yan cɛ ɲinina bɛɛ ye a ka sababa sɔrɔ yan maa o maa tɛ ni dungɔ nɔfɛ k'a dɔn ko nin don masina ɲɛnamayali aslun min usuli din tayɔrɔ b'a la bolomadayɔrɔ b'a la
sinzin yɔrɔ b'a la nka k'e sɔn da ma o ye ko wɛrɛ ye nka ka dalilu di o ka nɔgɔ Seydina Ali ko ten a ko al-hujja ala al-jahil sahla walakinna iqrarahu biha sa'ab ka dalilu jɔ min t'a dɔn kan ko o ka nɔgɔ ne bɛ fɛn min dɔn ka tɛmɛ e kan n k'o dalilu d'i ma Seydina Ali ko ka nɔgɔ ko nka k'a tigi jɛ n'a ye diyagoya f'a ka sɔn k'o de ka gɛlɛn min bɛ diyagoya anw kan o de ye ko minɛyɔrɔ b'an bolo sabatiyɔrɔ b'an bolo Mamadu ɲininkara ntɛnɛn sunkun na a ko zaaka yawmun ntɛnɛn ye don ye a su ni kun ne Mamadu fɛ wulidtu fiihi n bangera a don la ne kira bange don ye ntɛnɛn kira ye Ala fo la ka Ala barikada ne ni e min lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ne ni e min bilala ka Ala kira ladege a ka kɛtaw la kira ye nin kɛ ka bangeli do bonya ka Ala barikadaw la ne ni e kan ka mun kɛ dɔw bɛ se k'a fɔ an ka sun kɛ kira ye min kɛ kɛlɛ t'a la o e t'i ta fɔ an ye o kira sunna ka Ala barikada de ne ka nin kɛnɛ ɲɔgɔn sigi ka Ala barikada yala o ti bɛn wa kuma bɛ yan de ne Mawulidu yɛrɛ ma kɛ haramu ye kɛcogoya jumɛn b'a haramu ka maduhu da Ala kira la ka nisɔndiya n'a ye o balilen don wa ayi ka mɔgɔw dumuni o balilen don wa ayi ka nin kɛnɛ bɔɲɔgɔnko sigi o balilen tɛ ka Ala kira yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye wa nin de ka bon bi tuma dɔ la ka tɛmɛ sun dama kan kira b'a ka hakɛ de k'a la maaba b'a danyɔrɔ de kɛ a ka ko la nka ni kira sunna ne de e kan ka fɛn dɔ yira min tɛ o dama ye o ko nin kɛnɛ de ma deli ka sigi tiɲɛ don jɔnni kan ka nin sigi dɛ kira de kun kan ka bɛɛ rassembler ko a ye na sigi nin ye n bangelen ye an ka fɛti wa la o ye ne ni e ka kɛta ye kana siga o la dɛ ne ni e ka kɛta don sabu dɔw kɛra kira y'a kun m'o fɔ nka o kɛlen o tora sen na bɛɛ bolo fo bi hali bi segin kɛra a dɔnkili sen dɔw kan kira bi bɔ don min Makka ka hijira ka taa Madina a ye n kunbɛn ni nisɔndiya ye a ye n kunbɛn ni dufu fɔli a ye n kunbɛn ni tɛgɛrɛ ye a ye dɔnkili da ka n kunbɛn kira de kun y'a f'u ye wa nka kira taara sɔrɔ sen na a ye o bali a la wa a tora sen na n y'o de fɔ hali bi an kunbɛnna n'a ye gɛlɛ bere yan'an ka se tala albadru alayna min saniyati alwada wajaba shukru alayna ma da'a lillahi da'i أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع بلغ شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي libetani nga sege nin toranga nususu kono sa mani ngalike ko minu mini ndongli zinda ko kira de ya du dawa la o yaye ku kakana yo ka kira boyelila o ka kira kumbelila alama ayaji o ka kira yere mu kuna funala nga o yake jengera na ye ku yu ka ketake abetande kira yere kun mbi ishara ke dawla anda fo ati jenaye nga kira kume malakala ke o do jume na wula ka joka kira kumbe aba fo ayasi na beka ka ha do yu kan shene nini zi
ka ala kira yɛrɛ to yen i ka yamarukan don dɛ nka an t'a kɛ ten an t'a kɛ ten jumɛn ye ne de o ye kira jaabi tuma min na kira k'u ka sigi o ko anw ka wulili o ye diyagoya de ye walkiyamu ilayka fardun ka wuli ka jɔ o ye diyagoya de ye anw kan k'i ka bonya yira ala ye e bonya n'anw m'e bonya wa man yu'azzimu sha'aira Allah fa innaha min taqwa al-qulub ala ye min bonya ni maa min y'o bonya o de ye ala ɲɛsiranɲɛ ye jɔnni ka bon i ko ala kira ala ye jɔnni bonya i ko Muhamadu Mustafa a tɛ yen ni ne ka bon a bɛɛ ye kuranɛ aya kala ko wa tilka ar-rusulu faddalna ba'dakum ala ba'din ko kiraw dɔw fusaman diyara dɔw kan kiraw de ka bon bɛɛ nka hali o belebelebaw la n ye dɔw bila dɔw sanfɛ n ye dɔw lajɛ ne kumaɲɔgɔnya ye ka Musa alayhi salam wa n ye dɔw kɛ n teri ye Ibrahim Khalilullah n ye dɔw kɛ n kanuɲɔgɔn ye o de ye Muhammadu Mustafa Habibullah ni ne ka bɔ a bɛɛ ye nin kɛnɛ in kana sɔn san bɛɛ ka tɛmɛ k'a ban o don ma sɔrɔ e bolo ka ala fɔ ka ala barikada ni ala kira ye n'a nali ye n'a dili ye n y'a f'i ye n ko jaabi ɲininkalikɛla ka jaabi ye ko don bɛɛ ye mawuludu ye n'a lafiyara don min ka fara ɲɔgɔn ka sabati a y'o kɛ wa a b'a donna a tigitigi o la alhamdulillah nin ye kɛnɛba ye nka mawuludu nafa tɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ten ka wuli ten a ka bon o ma dɛ o de la mawuludu yɛrɛ bali ko kɔsayina ko de don n'o tɛ minnu b'a nangari u y'a gulo min na k'o de ye nin daminɛ Maliku Mosfor ale tɛmɛlen ka ca san 1000 ye aksar min 10 qurun san 1000 siècle 10 ale tɛmɛ ka ca o ye nka an bɛ e ɲininka e min ye o de ka sinzibaa ye ko a balili daminɛna kuma jumɛn siècle 10 nin ka ca o ye e ta bɛ fila bɔ wa k'a fɔ ko ayi a balili sabu bɛɛ n'a ka yecogo don dɔ ko bidaya don ka kɔn nka o don minnu ko bidaya don o ko baraji bɛ sɔrɔ bidaya min na ko mawuludu ye o ye i n'a fɔ ka Sheikhul Islam Ibn Taymiya ale y'a fɔ yɔrɔ o caman bɛ ale yɛrɛ nɔfɛ a y'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ min bɛ wele ko Iqtida'u Siratil Mustaqim k'a fɔ mawuludu kɛbaaw bɛ barajiba sɔrɔ a kɛla n'u ka ŋaniya ye kira kanuni na o yirali la baraji bɛ sɔrɔ min na bilen o kan ka dabila an bolo wa o de ye kɛta ye o de ɲininen don wa ka yira ni aw la mawuludu in e de b'a sinsin gulo mɔgɔ dɔ la nka ne ye n ta daminɛ ala ye minnu k'a la ani kira yɛrɛ ye min kɛ la alhamdulillah n y'a fɔ nafa min bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in na o de ye ala kira yɛrɛ dɔnni ye o de ye ala kira ka bilasirali ye a ye min di an ma k'an lanafa wallahi ni sigi ninnu kɛnɛ kan Muhamadu Mustafa nashhadu أنك بلغت الرسالة وآديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة ومحوت الظلم وجاهدت في الله حق جهادي حتى أتاك اليقين
an bɛ seereya nin yɔrɔ in na yan k'a fɔ Muhamad e ye ci lase min kalifar'i la i ye mandenw bila sira a ɲuman kan u kan ka sira ɲuman sɔrɔ ni mun ye o de an bɛ seereya k'a fɔ e ye dekun wuli hadamadenya bɛɛ ye dekun ye ni Ala ma sɔrɔ jɔn fɛ maa de ye dibiw bɛɛ fara ka siratigɛ jɛlen yira an na i ye cɛsiri setigi Ala ɲɛ fo waati sera i ma min bɛ se jɔn bɛɛ ma o la kira kɛlen bilasiralikan in dɔ la don dɔ la Abuzar al-Ghifari a ko kira Muhamadu Mustafa ye ale wele ka bilasiralikanw d'a ma ana Abuzar al-Ghifari radiyallahu anhu a ko nin minɛna ka bɔ Abuzar ma Ala ka jɛ ka bɔ Abuzar al-Ghifari ma a ko cogo di qaal amarani khalili bi7 a ko n ganu ɲɔ ne jɛɲɔ ɲɛsinyɔrɔ n'o ye Muhamadu Mustafa ye a ko a ye ne yamaru fɛn 7 na n bɛ k'o kɛbaa ye fɛn 7 ko kira ye ale yamaru o la a ko fɔlɔ ye jumɛn amarani bi hubbil masakin ko n ka kɛ miskinaw fɛ n kana da o ma n ka gɛrɛ u la ne ye fɛnba ye wallahi min makarim al-akhlaq deselenw fɛn tɛ minnu bolo ko ne ka kɛ olu fɛ mɔgɔ ɲɛ bɛ tɛmɛ olu de kan maa tɛ olu de jate jango gɛrɛ ɲɔgɔnya mais ko Muhamadu Mustafa y'ale ladi Abuzar ye hakili to a la bololankolon minnu dɛsɛlen don al-miskin o de la faqir ani miskin kelen tɛ fakiru ye tuma dɔ la min tɛ se k'a yɛrɛ ta ka maa ta nka miskin hali a yɛrɛ musaka t'a bolo o kɔrɔ ye di n'i y'o kanu e hakili bɛ to a la dekun min b'a kan o bɛ wuli di ni e se ye o de la nin kuma in bɛ ɲɛsin Ala ye hɛrɛ kɛ minnu ye Ala ye se di minnu ma nin fɛnba y'a bolo dɛ Ala bɛ k'a lajɛ ka garisɛgɛ min n'a y'a kalifa la ko a b'a kɛ ten yala a bɛna hinɛ Ala ka jɔnw na wa a y'a janto a la dɛ o de la Ala kumana cɛ dɔw kan minnu ye ale Ala duga ɲinibaaw ye kuranɛ kɔnɔ suratu Baqara n'i y'a lajɛ Ala bɛ kuma o kan ka u jogow citer k'a fɔ kana se yɔrɔ dɔ ma wa ata mada ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil cɛw ni Ala yɛrɛ bɛ k'u mankutu k'a fɔ ale Ala dugayabaaw don minnu jɛ bɛ ni ale Ala ta ye a y'u jogow fɔ kana se point dɔ ma hey jogo ɲumanya a tɛ sabati ka dafa fo Ala ye sɔrɔ min d'i ma i ka tila i ni Ala ka jɔnw cɛ balimakɛ kana bɛɛ bila i ka compte la k'a to yen la e b'a ye k'o de b'i nafa nka n'i y'a di Ala ka jɔnw ma o de nafa ka bɔ a bɛɛ ye a ye janto nin na dɛ avenir bɛ dilan jɔn ye wari marali tɛ bali i bɛ hɛrɛ min kɛ Ala ka jɔnw ye o de avenir ka bɔ a bɛɛ ye i yɛrɛ ye ani i ka denbaya ye n'i y'a ye ko Ala ye se di minnu ma nka kira bɛ ka nin wasikan in di min ma n'o ye Abuzar al-Ghifari ye ale bɛ jate fantanw de la setigi kun tɛ sabu a bɔra ta la a tun bɛ se sɔrɔ min na Abuzar ninnu tun bɛ sira de tigɛ mɔgɔw la ka bi u ka k'u ka nafolo minɛ nka Muhamadu Mustafa ko wulilen n'a ye wele da ko mɔgɔw ka ɲɛsin Ala ma
ko ami ɲɛsin ala ma ni mun ye a ye ala yiriw la ni mun ye ni u yɛrɛ ka ɲuman kɛli ye ka kɛ ɲumankɛla ye ko ala bɛ ka a bila nin de la a ka juguman to yen mɔgɔw ye ala dɔn ni nin de ye bilahi o de la kira ye wele da cɛ dɔw ma sigasiga fiyewu ala kira nɔfɛ tuguni la min b'a da ka fɔ mɔgɔw ye kodɔnna bɛɛ kan ka tuguni la kodɔnna bɛɛ kan ka nin baara kɛ wallahi silamɛya wasara ni a yɛrɛ ye o de la bi silamɛya de b'i kamana gan walima bi mudda'iw minnu bɛ silamɛya wele u yɛrɛ la o de bɛ maa kamana gan n'o tɛ n'i ye silamɛya yɛrɛ lajɛ hakikatul islam n'i y'a lajɛ hakilitigi ti ɲɔgɔn sɔsɔ a la ko munna mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan nin baara la nin minɛli la hakilitigiw ti ɲɔgɔn sɔsɔ a la nka n b'a la k'a sɔrɔ a jogo tɛ n na olu de ta ka gɛlɛn o la kira Muhamadu Mustafa n y'a f'i ye ale ka ci kɛra hinɛ ye danfɛn bɛɛ la a bɛɛ o de la kuranɛ kumana mɔgɔ minnu bɛ nafolo di alahu bɛɛ zawil kurba wal yatama wal masakin miskinɛw minnu t'i ɲina olu kɔ u ka nafolo bɛ d'u ma n y'o f'i ye n ko nin y'a senda dɔ ye n'o ye abazari ye tuma min na u ye kira ka wele dakan mɛn ko kana bi ɲɔgɔn na kan u taara kira lamɛn k'a dɔn ko nin ye tiɲɛ ye ala tun bɛ balo min na n'a jɛgɛlɛya b'a la cɛfarinya b'a la ka bin mɔgɔw kan a ko n bolo bɔra nin na n tɛ maa tɔɲɔ kun abazari sen bɔra a la ka taa fara alakira ka nin diinɛ in baara de la ka jɛni fanda ye ka balo o kan nka kira filɛ ka abuzari de yamaru miskinɛw kaninu na an'u fɛ gɛrɛɲɔgɔnya la o de la kuranɛ kɔnɔ ala bi an ka bɔ ka diw الصدقات إنما الصدقات للفقراء والمساكين صدقات أنا جاء منهم بيبو والما عم بيبو كدي من يرك علما كو أنغان جندو مغدو لمنو ناكا للفقراء نبي جاء أمين بابو تاودي كدو setigi min yɛrɛ bi jaga bɔ o de ka dɔgɔ wa a bɔbaw yɛrɛ cɛ la min b'a bɔ a bɔcogoya la o fana de ka dɔgɔ ka fɔ n ka di minnu n'a ka kan fandaw ma dɛsɛbaatɔw ma la a tɛ kɛ ten o de la an ye juma seli an ka imam min kɔfɛ lakota an ka imam ba a sera jaga yɔrɔ ma a ko jaga t'i ta ye i fa ta tɛ n ko nin ye tiɲɛ ye jaga ye ala ta ye e dun bɛ mɔgɔw bolola sɔn a la di a fɔra lil fuqara wal masakin a kan ka di yɔrɔ dɔw de la nka t'i yɛrɛ somɔgɔw i kan ka minnu balo san kɔnɔ a se b'i ye nka bɔ waati sera na n ka d'u ma ka dagabɔ n yɛrɛ da la i ta tɛ dɛ wa i fa ta tɛ a ma ko ten wa tiɲɛ don setigi ala ta don a y'a bila yɔrɔ la ala filɛ ka mɔgɔ dɔw fɔ minnu n'a ka kan kira ko a ye kɛ ninnu de fɛ wa nin yɛrɛ kira yɛrɛ de la kira yɛrɛ n'a ka bonya a tun bɛ gɛrɛ ninnu de la kira tun bɛ sama ninnu de nɔfɛ kira ni ninnu de tun bɛ jɛ k'u bolo don minɛn kelen kɔnɔ ne la ka nin f'i ye a jozo misra ale ka kisa dɔnna ala kira fɛ ni nin bɔɲɔgɔnko dɔ de ye kira bɔra ka so ka taa fandani dɔ fɛ yen se tɛ min ye ka taa i bolo don a fɛ a ka so minan kɔnɔ ne ni e ti jɛ ni min dɔ ye n ti fɛ u ka ni min dɔ sigilen ye nka kira ni o bolo filɛ minan kɔnɔ dumuni ni min b'a fɛ yen kira jɛnna n'a ye ka t'i sigi a fɛ ka sɔrɔ k'a invité a yɛrɛ fɛ yen ko na n fɛ yan na bɔ n ye a nana bɔ ala kira ye kira ye ɲini ta ɲini a fɛ a ko ye n bonya ne ye kira ye n fana bɛ fɛ tamanna alayya nata ka bɔ ne la i mago b'a la di
i bɛ fɛ ne ka mun k'i ye arabi ale ko Muhamadu n mago bɛ naqa dɔ la i ka ɲaamɛ dɔ ɲini ka di yan kira dekunna nin kuma in fɔli la sahabaw ye dekun ye alakira ɲɛ kan o ko mun bɛ yen a ko mun na ni ma se ka ajuzu misra ta ɲɔgɔn ɲini ne fɛ mururan tɛmɛli la ten an ka se k'an ka ɲini ta sɔrɔ ajuzu misra o jumɛn ye kuma min na nabilahi yusufu alayhi salam ni ala y'a bonya dekun kɔfɛ ni ala y'a kulomagɛn sɛngɛw kɔfɛ ni ala y'a palɛkɔnɔsigi kɔlɔnkɔnɔ da kɔfɛ ni ala y'a lawasa kasoladon kɔfɛ ni ala y'a jɛya galo dalen la o kɔ yusufu alayhi salam kira ko min ma al-karim ibn al-karim ibn al-karim ma badde ale ma bay al-karim ibn al-karim yaquba dedo ibn al-karim isaqa dedo ibn al-karim ibrahima dedo ay boya ko fara ɲɔgɔn kan yusuf ale bonyana yɔrɔ la fo ka maabaya bɛɛ segi a ma dunanya yɔrɔ ni jɔnya yɔrɔ la o yɛlɛmana o la a fatuli la a y'a dɔn k'a bɛ to yen nka a y'a ɲini ni bani israɛla bɛ bɔ don min u ka bɔ n'ale ka taa da a fa ninnu kɛrɛfɛ yɔrɔ la ala ye yɔrɔ min gɛnjɛw bonya allazi barakna hawlahu n'o ye Baitul Maqdisi ye ala ye yen bonya ni kiraw bangeyɔrɔ n'u dayɔrɔ ye Yusuf a y'a ɲini a yɛrɛ ka taa ye o bɔli in de senfɛ o kɛra Musa kuma min na Firawuna bɛna bani Israɛlakaw gɛn Musa ni a ka mɔgɔw olu bɛ k'u yɛrɛ ɲini o yɛrɛ ɲini in de senfɛ u hakilila ko ni Israɛlɛnw bɛ gɛn ka bɔ Misira dugukolo sanfɛ Yusufu ko a ye taa ni ye o senfɛ jɔnni n b'a yɔrɔ dɔn sanw dɛmɛ kuma mɛn na ko hakili jiginna k'a fɔ musokɔrɔba kelen de bɛ yen k'o de bɛ taa yɔrɔ in lajɛ waati waati ale y'a sɔrɔ a faw nɔfɛ o y'a sɔrɔ faw nɔfɛ ka taa Musa taara o musokɔrɔba in de ma gɛn k'a fɔra k'e bɛ Yusufu dayɔrɔ dɔn a ko n b'a dɔn ko bila n ye ka taa yɔrɔ yira n na a ko Musa a tɛ kɛ ten ka bila ɲɛ ten foyi ka layidu t'an ye Musa ko ye jumɛn ye layidu diya k'a fɔ i bɛ n ka alijinɛ garanti kodɔnnaw bɛ tan de kodɔnnaw ye lahara de ye diɲɛ in tɛ Musa y'i kanzama ala ma ala ko a fɔ a ye k'a ka ɲinita b'a bolo Musa ko i ka alijinɛ garantira o la bilal'u ɲɛ ka taa yɔrɔ in yira kira ye kisa in fɔ nin de senfɛ ko hali a tun ka ajuzu misra ladege sabu ale ye min ɲini o ye diɲɛ ka yɛlɛn ka daba dɔ ye nka n'a tun ye lahara ɲini ka ala ɲini ka alijinɛ ɲini ne Mamadu bolo bi n kun b'o garanta ye ne kalan dɔ ye ne na aw yɛrɛ bolo k'an ka ɲinita k'an ka kɛ mun ye diɲɛ in tɛ lahara de don o la nin kun ye an dɛmɛ tɔla de ye k'an ka ɲinita sɔrɔ Mamadu Mustafa miskinaw ale tun bɛ jɛ olu fɛ ka dumuni kɛ u fɛ ka sigi u fɛ ka baro u fɛ nin de ye fɔlɔ ye filanan Abazar al-Ghifari a ko amarani an anzura ila man huwa duni wala anzuru ila man huwa fawqi ko Mamadu ne yamaru ko n ka filɛli kɛ ka taa maa la min bɛ n duguma se la maa min bɛ n duguma ko n ka filɛli kɛ ka taa ye ko n kana n kun ja minnu bɛ n sanfɛ se la k'olu lajɛ ne bilasira kan ba ye koyi e min bolo ko ala ma foyi d'i ma i kun suɲɛli wallahi n'i y'i kun biri i bɛ maa caman ye duguma kana sigi a la dɛ
kuma dɔ la surafana de t'e bolo nka dɔ tilenna kɔngɔ la e bɛ ka jɔrɔ wariko de la nka dɔ ti miiri wariko yɛrɛ la bana dɔ dan b'o kan o dɛsɛn bɛ ka wuli k'a jɔ jango wari o tɛ sogola ni wari ye nka kɛnɛya b'e bolo e ka dugumana lajɛ bani n'i y'o lajɛ i bɛ ala sɔrɔ o de la n ko n'i b'i kun jan waati o waati i kun jan maa nɔfɛ min b'i ɲɛ ala ko baara la n'o kɛra i na mɔgɔw fana ye minnu bɛ sanfɛ ko olu lade n'i b'i kun suuli waati o waati i kun suuli ka mun ɲini ko minnu b'i ni dugumana cɛ se la n'o kɛra i bɛ se sigi ala ma abuzari ko ten ko kira ye den ɲini ale fɛ ko n'ale bɛ lajɛli kɛ k'a ka dugumamaw lajɛ nka a kana sanfɛmaw lajɛ se la a ko wa kira ye ne yamaru amarani an asila rahmi a ko kira ko ne ka tugu ɲɔgɔnyali kɛ n ka sinji la ko n kana sɔn n ka sinji ka tigɛ ne bilasirali kan baw ye n kana sɔn sinji ka tigɛ n ka kɛ balimaya dilanbaa ye maa caman dɛsɛra min na bɛ sinji caman tigɛra nka kuma dɔ la n'a fɔra ko karisa ye sinji tigɛ e b'a ye k'a fɔ ko f'a ka taa a balima dɔ kɛlɛ walima dɔ datugu dɔ fila bolo kaso la walima la kana taa yɔrɔ jan ala ye se k'a ye nka a balima bɛ si kɔngɔ la k'a sɔrɔ a bɛ se k'a dumuni a balima dɔ bɛ yen a muso ka ordonnance b'a bolo a ma se k'a fura san nka nin b'a kalama a mago ma y'a la sinji tigɛli sira ka ca dɛ yala o bɛ kɛ e fɛ wa e n'i ka se dekun b'a kan i bɛ se k'a wuli nka e ma sɔn nin bɛ k'i fɛ wa n'a ma k'i fɛ sinji tɛna tigɛ wa jɔnni y'a tigɛ kana se k'a la dɛ a ye jan don sinji la ko sinji a n'o tugulen don fo ala ka arashu la a bɛ wele da a b'a fɔ ala maa bɛɛ tugu maa min ye ne sinji tugu nka ala maa bɛɛ danga maa min ye ne sinji tigɛ a ye jan don na a ye kɛ sinji tugulaw ye kɛnɛ sanumanba in a kun cɛra ni alisilamɛya donga baya layidu wɔɔrɔ tali ye su bere cɛw a n'a musow caman fɛ an kun sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Soubiré sigida kɔnɔ ka bɛn avril kalo ma san 2026 o min bɛnna Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ka tournée ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni ala sɔnna tournée in senfɛ ni a ye Mawludi Nabawi kɛnɛ ɲɛnamaya Soubiré Jamiyatu Ansar Dinil Islamiw tɔndenw ka laɲini kɔnɔna na alhamdulillah an bɔra k'o jaw de yira aw la sisan an b'a ɲini ala fɛ bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kɔnɔna na ya rabbi ala k'a mɛn kulo ɲuman di an ma a mɛnni kɔfɛ k'a taga baara kɛ ni a ye o ka bon ni a bɛɛ ye ala k'o nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma duwawu minnu donna kɛnɛ in kɔnɔna na ya rabbi ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi ala k'a kɛ mawludutigi bonya kama ani mawludu hɔrɔma kama ala ka hɛrɛ kɛ an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye k'an ka jamanaw bɔ bolo la ka hɛrɛ kɛ an ka jamanaw ye ani jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka sirifikɛ yɛrɛ ma sɛgɛnbali ɲinɛbali a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la jɔnw kandali la jɔnw bilasirali la ya rabbi ala ka a tugu a si la ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ala k'a n'a wasa ala k'a n'a kɔrɔta haza wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم